tuwa ne ka wuri maralin da bankila aka jaka ko wati sira aka wuri do fana be aka kano sara ayo fana ta ya da wuri maralin da bankila abo jaka ba ire de la uga ye wuri minta kasra ina jaka be sira ko la o be ya ade de ka wuri min be bankila ani aye minta o abu be jado jakari minye min ba ko ni abe jaka be sira ko la aba jaka ko la ba sira lalle wakati yalan ka mun ne jiri pati be tan na to na ke pati wa wannan wa halle odo ko ni ka muso jiri na yoromi odo nyire be to ka na iba bila ko fele minye bunu khaymul jawu ya ka kitabu bunu tufatu mandur bi hakam mawlud al mawlud akon minye do den to ko dale yoro ba ni ka muso jigina don folo kadiye to wole furana kadiye to wole sabana kadiye to wole ni ko be do ko ira ko no ka to wole ko fi sha yo wole ben ni na basita assalamu alaikum wa alaikum salam o ni no bure na tangi ni ka tani tawangi ko bure na gani yalle ke no ni no wadi ne ba ma wajibi da aro onda na ila ke to gana salam ala ya salatu lillahi wa ta'ala wani sube teme ko ka wuri ka jo wajibi ro be wajibi de sunna de jine sallallahu alaihi wasallam ini suru de la ka teme ka wuri la ka jo suinye ko fe dondo la ni suru teme na jine sigile to ra ma wuri don to ba ya hadisa fula fula ni ko ko ayo wuri ni minke ko fe ni suru teme na dondo la ama wuri aya ira de wuli ni nye sunna de wajibi te aye sigili min ke nuna temena shira wore asigira ma wuli o sigili ya yira de ka fo wuli ni de wajibi e donc nunu sube temeka ni wuli la sunna do ni ma wuli fana fenjika akanya ni kare fulana wa kunna filayhim fana salati ibrahima be kala wa abeka tayyad da falen be kala arakan fura ibe tayyad da falen be kala kasalati ibrahimiya kala katanga nyini ala ki isifenna ne ko be ko fele be sa o kam do hakli jini sumbalo na fila men fula men ya hari so men ye do ye wode de ke ko mo do fula akan ka siga wila tara sabanana ko subhanallah ya sagira ko abi salamu bi ko subhanallah wila kanani nan naji ko me amabara ke ambe min fo sufen na fila min tarawih min fula men ye kire ko salatu layl wasna ako sufin na fila fura da ibe salamu bila fura ibe salamu da dole kire da sasare war muslim ko na to dola kire ko salatu layl wan nahar masna akon na fila ko ni sufela la ni ben na fila de ko be fila fura da ibe salamu bila fura ibe salamu donc na fila ibe fura de ke kata yake ka salamu da ni mo min nyina na yuli la itara sabana la nu ko subhanallahi ja ko isa isagi kasi katahiyake kasalamu bilai ka barake wala ibe continue me kani to ka genani mo mun tara kunnani be ka salli utaran bai shi ba hadisa boleta ko an bai shi to ko cire sallallahu alaihi wasallam yusalli arba ko benani salli fala tasallu husnuhunna wa tuluhunna ikana mo wonni ne karo nyalin mutanya o ko fa benani wala salli an bai shi fule kan nani min faranyugon kan ninna ayu faranyugon kare ciden tun kera da leba jajane na ye fula salli abe salamu bila abe wuli abe fula salli abe salamu bila nin nani dafrate abe sigi kan lafiya an bai shi tun nani faranyugon ka sigi lafiya ko da parce que ciden tun kera kan tan kele de salli ale ba jajane wakati do da be suratul baqara kara kan kele ani al-imran donc cide ba janyane na yo fura salli abe salamu bila abe wuli ka fura salli ka salamu bila be sigi ka lafiya aisha tu yennani faranjugon ka sigi lafiya yo de la mais aisha tu kala nyini te konnani tu faranjugon na de bro semino ko ni de mo chama bina ako sahih muslim hadisain nanan na to fura de la sahih muslim na to do yennani fo ni to la abe nani salli kana mo wonyini ka munyalima anu janya
akun muslimu wa yere nana an ba shi to ya yira ni nani abe salamu de ko ni ko ce hadisan na tugore ya yira abe salamu de ke ni ko ja tu ko donc cire nya fo su fe salli fura de be salamu nani tala de wodi to ahmad ibn hanbal billah kan ni ka akun na fula mo di fura da fara i wuli la kata sabana akun nu ko subhanallahi yitu ka da fara ni ka salli ci ahmad ibn hanbal ako abe ko min nisu ma farda arakan fulat da fara ni wulila kada sabana ni ko suballa ja ko be sagi to mi de akon na fila fana fulat da fara ni wulila kada sabana ni ko suballa ja ko isani parce que tire ko salatu layli masna ako sufin na fila fulat be salatu nani tede to gunno ko nyami mu fana be to no ya wore be tire kelen de yo ke a wotiri la tire kelen ka wotiri sallaka sokono adella ka sabatu no saban abu tugudu kono saban na misiri ka tayi ga sabu ya ciden ka wotiri salli to fulana aka sokono ayi duru tugudu aba be tugudu na fo duruna abe sigi ka tayi ga sabu ya to ya fulana ciden tele ka wotiri salli to aka sokono ciden ye wolon fula tugudu wolon fula ayi tugudu worona ayata ya ga masalamu la anana ni wolon fulan nay katta ya ga salam min tanani wa la hala duruna chire ni ko ndo salli kutu no no segi ayata ya ga segi betu no na katta ya ga masalamu bila anana ni ko ndo nay ay salam bila worona chire ni tani kele salli fura abe salamu bila ka tani kele na katta woti nilla hala woro hadisa salim bin bela ci de ñu wotiri salini la ala worla me akelen de yen ninki aka sokuna man ninki ni moyele hari mo mo fara be wotiri sabatu no na ni jamaye khilafu sunna ci de mo kele jamaye ci de ñu wotiri tu no na kelen la kasoko ni kelen bi ka soko ni bi ka wotiri salini ni wotiri salini to ko woro be se ko do la kelen hadisa salim na na me ita kele jamaye ni be sallini jama'i tarawihila fura be salamu de nani ta ni be nani ke kataw de goro hadisan min nana bay to hadisan de yimena am bay to nani min fo kinan dum be salamu de be woni woti atu dutu votre ti ko ngala sumu tawara ke fasa aw ngala sumu ko digital na an ginira an yar tamal fara ni kun sumu ko 16 an ngana ginde sa an tumu kutura wa o gane na kamo ko do yin ni kalite ni ko mi e bora jamana de e sunnen do sun tige sunyana i bora jamana do kono itara be jamana do tilela iba ke to misali la mali sun be tige 18h45 ko e bora mali senkere aya so 18h mas e tara bila jamana do ka sejere la e be ko chori tanki tara jamana min na e be ko te korela kinya to tilela itemi ibi ka suntige bila wuro ka suntige le e bora jamana min ko te konte sungalo la hada made kalo lewa sungalo yisuro jamana min na be konte korela misali la sungalo laba itara jamana min be konte korela tile fana laba itara jamana min be konte korela ni bora ya itara bila jamana do ka sejere la donc ibe ko de mako summa timu siyam la de tanke tile ma bi ibe konte korela abo chugo la fana e bora malika sejeri de la ya e tara jamana do ka tile bi tara bila jamana do la tile bi na misunti har ni malika sejeri de e tara jamana min na ni tile bi na do misunti mo fe e tara jamana min na tile bi wati ibe konte o de la ni o ka tile bi na i bora jamana min nyenye de wa ibe mi wuro de fe no ka tile bi ni tara de la o bora jamana o de konte ni jamana min ibe konte o de fe awa to don ko sungalo la ba ko ko sungalo e ya damina maria e sungalo la ba e tara jamana to maliye sungalo ye maliye e wa salinjini kanu ye e tara jamana min wuluma kanu ye ite mile ibe kontu wude ibe wulude makko mu ye kanu ye usandira mina ibe ni me ite mi mare no fe itara jamana min na ibe kontu wude
numa karo o hari na ya jini hari ni aya sorobe bisabani kele de sa sunsisa misala bora mugani konodola mari tara bisaba dafara parce que ya soro maliye kalo ye nunuye ulu ye kalo ye maliye kalo ye nunuye tara ulu fe ulu mugani konodo makalo ye mali bisaba dafara sunta mali bisaba dafara mali mina me tara don yuromi ulu ka mugani konodo de ulu yo kalo nyini ma ye hari ni ka bisaba dafara be bisaba ni kele sun no fe itemi ibe sun no fe parce que be jamana min be konde de makalo ye ibe sun no fe hari ni kalo be ke ko bisaba ni kele de bo abo to kele na sisa ni boraya malia ulu ye kalo ye nunu ne kalo ye maliye tara jamana min na kalo la ulu ye kalo ye maliye ulu kam ngani koronto o benna mali mugani sigi ulu kam ngani koronto uye kalo ye laje uye kalo ye mali kam mugani sigi bisala kalo ye mugani sigi bisala kalo ye yawo men nun kam ngani koronto ulu ye kalo ye aya suru sunna mali e nofe ebe mugani sigi de la ibe mi nofe ni sungolo temene be kelensa tangu mina ibe konti ulu de la ibe mi nofe ulu kam ngani kontinu ye kalo ye ebe mu nofe me eye mugani sigi de salle kalo teke mugani sigi ni sungolo temene be don kelensa am ngani koronto dafa donc don ko ye ninde fonni musalla islam ya alle be ka ina yala raqiyo wani silama idan ya kafiri a bisa ki gaciya tawa shi don kullahi yusul muslimu kafir akwai silaman kafiri da yuci ni mu'mini har ni miliyari da ba ko a denkira kafiri durme kele ta ma faci na ya so ne kele da ba ko denna a sentala an be Allah jira afa bari ma ke bin be ba kele fa kele wo dem min be wo de ba ciyata a yero wolo de tanke kafir wo de to ne kele so wo de ba ka ciya wala musu ko sai ku shirye amma ta yake mun da mai musulman ko sai ku shirye ko ta yake mun da mai musulman wala shi da ba musulman Allah kan ko be muslimin na ta yata ta fasara mu be bila konnan jabe ke almanu yede ka ta yata faru mu be sun gado ya tireti de bara nyini de bara nyini kallo tireti kallo de kuma ka ke almanu de ka sabali kam wa kurusi ka jama kurusi ika sanni da falin de mu ka ta wa fa ka wa tahya ka kala ka da falin mu ye kan na shi mu ka sare ko sungalo la basi ta kunutula kunutu be sila kala sungalo wotiri kunutu be kala nyanya ko tuma kana janya ani mo kanu kan jana ye me basi ta kunutu kala sungalo be sila kunutu kala do ya ira ko ni ibe sika don do la je kan bila kuru mo kana jaje ko kunutu kala ye wajibi na fana ibe sika don do to ye kuru mo ka ko sunna de wajibi te mais ni mo min numera ka kalo be ka kunutu kala basi ta la mais kana janya le iba sunya kana ke ko min to yi fajiri kunu to ye bidiya fajiri ka kunu to kala to ye bidiya de si to la la gioia tu non assumi più 25 anni ma quindi ma sanni non c'è la chieda di Allah tabbata da kan da shi kuma ma ka da yin kuma da ta ne wasan da amma da Allah da sai ne ana mu ko kuma shi wannan musulmi wa musulmi san ne da kesa ne so kuma san da kuma sai da sawo sai da kan bon mun ne furanci da yin ga men min foto mu min be jamana min da to sana sanan wati ne sanan yin kalmi fo kaja be duro wati ni be yoro mi duro mo kana sanan wati ne yere balo wati aka jamana wati to na sanan wati be do ere minna ay sanan ko ere dole ko ya yira ka biara ni mo go sandira wati ni sigoni kele ya ki tu ka sanan te
ni tuko ka wakati temena ila ka salli bila wakati temena ni sallallahu alaihi wa sallam wa aqimu salata inna salata kanat lil mu'minina kitaban mawquta allati ala ko salli farda de mu'minika wakati de bala fana wakati fana ko sire farda de donc quand même min fo mo be yoro ika jamana la mo be wakati kalama be wakati do be sa wakati do aya nyanyine aka salli wakati do abe jamana min wakati min aka salli wakati jadi ini adalah misir dia dua ugasan lebih banyak nak pasal misal mana misal lima karang ini mengasihan waktu ini jangan ada misir jadi untuk tu boleh ini namun lapar minta do yang ini kali ke oh lupa misir ini tara misir lah bapak akan meter kelen berani macam benu ulu irasalira ukap pitiki kereta besar keren ulu pasal ukap pitiki dulu berkata misir lah jauh cerita misir lah jako kota salli misiri de la ikana salli ka bitikita ibeta salli misiri do ko doni ke banu ye fataba ko ka ni betri kele mirada ni mo jenna usabotala uya wajiba ko de feta ka salli la me mo te misiri salli to e ko pasal me betri kele mirada ni mo je ibeta misiri la so sira kunte me ako wajibi be salli la farda be salli la ese babbi ka ko mo te farda te ka do ka salli wa mais ni tɛ se ka jɔ ka sali tɛ si ya n ko dɔnni kɛbaaw ko ni jugu y'i gɛn e taara don yɔrɔ dɔ la farida sali waati sera jugu b'a kɛ ka munumunu kɛrɛfɛ e yɛrɛ b'a dɔn n'a ye a b'i faga wagati fana sera n ko dɔnni kɛbaaw ko sigilen ka sa n'i yɛrɛ wulila i yɛrɛ y'a dɔn ni wulila a b'i ye a b'i faga ko sigilen ka sa o ye darura de fatabula masitatu donc ko min fana filɛ nin ye aw bɛ jamana minnu kɔnɔ jamana marabagaw de ye nin wajibiya aw kan a ye mɛtiri kelen bila a ni ɲɔgɔn cɛ donc a y'a bila ni ɲɔgɔn cɛ ka taa salli misiri la mɔgɔ t'i ka misiri salli to yen ninnu kama salli wajibi de ye safatila ye ka safaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o ye salli wajibi de ye dɛsɛ b'a bin ka bɔ mɔgɔw kan ni ko dɔ nana k'aw dɛsɛ b'a bin ka bɔ aw kan a ye salli ka mɛtiri kelen jɔ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn t'a ka salli la hali korona na wagati Abdul Musin Abadi cɛkɔrɔba min bɛ Madina misiri a bɛ dɛrɛsi de ale kɔni mɔgɔw sallira ka furancɛ to a ni ɲɔgɔn cɛ ka salli bɛ ci mais a labanna ka segin ka bɔ a la tuma min korona sera Saudiya ma muftiw sigira a kan ka dɛgɛrɛ bɔ ka fatawa bɔ ka fɔ ko baasi tɛ a ka salli ka furancɛ to a ni ɲɔgɔn cɛ a ye lettre sɛbɛn a ko ale tun ye kuma fɔlɔ min fɔ mɔgɔ kana baara kɛ n'o ye dɛ dɔɔni kɛbaaw ye fatawa min bɔ mɔgɔw ka baara kɛ n'o ye سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت